gɛlɛyaba dɔ ye sɔrɔ tilako juguya ye ani fana ni mɔgɔ dɔw tɛ sɔrɔ kɛ ala ka nɔgɔya kɛ ka dusu baara kɛ dusu dun bɛɛ lajɛlen na waliya dɔw bɛ olu ka se ka dabila mɔgɔw k'u ɲɛsin baara ma walasa bɛɛ ka dɔ sɔrɔ bɛɛ ka kɛ banna ye o ko tɛ mais ni bɛɛ b'i dayirimɛ sɔrɔ a bɛ ko dɔw nɔgɔya jamana kɔnɔ an bɛ o duwawu don kɛ ani marabagaw fana ni u k'u hakili to a la ka fɔ i kɛra marabaga ye cogo o cogo dugumamɔgɔw ni i y'i hakili to olu la don min ni gɛlɛya ko k'a b'i sɔrɔ dugumamɔgɔw yɛrɛ bɛ wuli k'u jɔ k'u kɛ kurusijala kelen ye walasa k'i défend nka bɛ fanga la wagati min ni i ɲinana dugumamɔgɔw kɔ don min ni baara tiɲɛn'i bolo ala k'an n'a cɛ janya ni baara tiɲɛn'i bolo i tɛ mɔgɔ si jɔlen i kɔfɛ o de kan ka wajulukan ba ye an ka mara ɲɛmɔgɔw ma o mana kɛ directeur ye o mana kɛ mɔgɔ ye i bɛ direction min kunna ni i mara mɔgɔ minnu y'i ka maradenw ye n'i ɲana olu ma diɲɛ don o don ni gɛlɛya ko k'a b'i sɔrɔ baarada la i b'a ye k'a fɔ o tigiw de bɛ kɛ kurusijala kelen ye k'i cɛ lamini nka ni i juguyara i ka maradenw ma don min ni gɛlɛya y'i sɔrɔ hali ni mɔgɔw m'u u sen n'u bolo don walasa k'i tɔ coron nka mɔgɔw sigilen bɛ to k'i lajɛ i bɛ to i gɛnfɛn bolo donc o bɛ directeur la o bɛ ministre la o bɛ hali jamana marabagabaw la bɛɛ k'i hakili to olu la fan bɛɛ lajɛlen fɛ wagati bɛɛ. An b'a ŋaniya k'a fɔ ni ladilikan ni bilasiralikan ninnu a bɛ bin tulo kunnadi kɔnɔna la kaba an bɛ don an ka babu kɔnɔna la fɛn min ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ko ale hakilina kura dɔw ta an b'a fɛ k'a dɔn k'a ko kɛra cogo di. N'an ko k'an b'a fɔ fo an ka tariku dɔɔni bɔ ka sɔrɔ kɛ gɛlɛya binna an ka jamana kan san 2012 ka sɔrɔ kɛ maa dɔw bɔra Libi an fan fɛ ka na bi an ka jamana kan u y'u tɔgɔ da a wagati k'a fɔ ko jatigɛli kɛ walekɛlaw don nka i b'a ye k'a fɔ u tun bɛ couverture min kɔrɔ o ye k'a fɔ ko ka jamana tila MLN ale n'a jɛɲɔgɔnw ko gɛlɛyara kosɛbɛ nka wagati min u ye jamana fanw minɛ a nana ye k'a fɔ MLN n'o o ye jamana tilalaw ye olu kɛrɛfɛ olu ni maa wɛrɛw kun nana ɲɔgɔn fɛ minnu ye jatigɛ walekɛlaw ye terroriste o nana kɛ olu yɛrɛ MLN minnu y'a ko kolokolo olu yɛrɛ gɛnna ka bɔ a territoire sanfɛ ka t'u sigiyɔrɔ bɛn Burkina ma donc jatigɛ walekɛla ninnu Mujao n'a ɲɔgɔn hali n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ ɲinana o tɔgɔ kɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw Pomosi bilenman ninnu olu kɔni ye an ka jamana marabolo 3 ɲɔgɔnna minɛ k'u sigi a kɔnɔ Tombouctou, Gao ani Kidal ka fara o kan u tun bɛ ka yɛlɛn ka na Moti yan fan fɛ donc jamana kuntigi min tun bɛ a wagati ka sɔrɔ kɛ kana ɲina fana k'a fɔ ko fanga d'Afrique tun kɛra donc assemblée ɲɛmɔgɔ dɔw tun ye Jɔnkuda Tarawele o tun nana fanga la o nalen fanga la o de ye wele bila Faransikaw ma ko nin ko bɛ cogo min ko taara ka anw dɔn ko dan an bɛ wele bila o ma n'aw bɛ se ka na dɛmɛ don an ma o y'a sɔrɔ François Hollande o ye Faransi masakɛ ye François Hollande janvier kalo la ale ye maa dɔw bila ka na ne u tɔgɔ tun ye o wagati ko opération Serval olu kana ka na maa ninnu bunte kɔnna o don y'a sɔrɔ a gɛlɛyalen don kosɛbɛ mɔgɔw bɛ ka minɛn cɛ mɔgɔ minnu bɛ Gao ni Tombouctou ni fɛnw olu caman kɔni ye minɛn cɛ ka yɛlɛ Bamakɔ minnu bɛ Moti olu fana caman tun bɛ ka minɛn cɛ k'u bɛ yɛlɛ k'o kun gɛlɛyara kosɛbɛ donc Faransikaw nana ka na dansiri u ka o yɛlɛni na an sanfɛ ka mɔgɔ ninnu bunte ka yɔrɔw minɛ dɔɔni 2014 o opération Serval nana yɛlɛma ka kɛ opération Barkhane ye opération Serval kun dannen don Mali ma ani fana ni o ka baara tun ye jadi walekɛlaw nalen don anw ka jamana minɛ k'a don bɛrɛ la cogo min ka se k'a b'u bolo mais ni jamana bɔr'u bolo fo fɛn wɛrɛ ka sigi o nɔ la o de kɛra Barkhane nka Barkhane tɛ dan Mali dɔrɔn ma Barkhane ye cɛncɛn ka jamanaw bɛɛ lajɛlen ye ka se ka jatigɛ walekɛla ninnu kolo fɛgɛya k'a di jamana ninnu ma jamana ninnu yɛrɛ k'u don bɛrɛ la nka Barkhane naani bi cɛ n'an y'a opération fila fara ɲɔgɔn kan san 8 de don a san 8 kɔnɔ Faransikaw yɛrɛ ye kɛlɛcɛ 51 ɲɔgɔnna u ye o perdi Barkhane yɛrɛ naani san cɛ finani dɔ farala a cɛdenw kan ka dɔ fara a cɛdenw kan fo ka na se kɛlɛcɛ 5000 ani 100 ɲɔgɔnna bi na o de bɛ an ka jamana kɔnɔ diɲɛ don o don miliyari 1 ɲɔgɔn Faransi bɛ o de don a ka nin kɛlɛcɛ ninnu da fɛ o tɛ kɛlɛ yɛrɛ ye fɔlɔ u dabalo u ka taji sɔngɔw ani ko wɛrɛw n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ i b'a faamu ko min bɛ sen na donc kunu à la grande surprise jamana sebatigiw olu ka jɛrɛ dɔ bɛ kɛ san o san n'a bɛ fɔ o ma ko G8 kun don a yɛlɛmana ka kɛ G7 ye ka sɔrɔ k'o ye jamana kelen bɔ a la olu ka o jɛrɛ kan ka kɛ Faransi bi yɛrɛ Paris kɔnɔna la o jɛrɛ ɲɛbila kunnafoni di baro dɔ senfɛ Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale de ye nin babu bɔ k'a bin k'a fɔ ko yɛlɛma bɛna don
olu ka u bɛ Mali kɔnɔ ani cɛncɛn ka jamanaw kan cogo min ko yɛlɛma bɛna don a la opération Barkani min ni an b'o kuma la ni a nafa ka bon kosɛbɛ jaadiwalekɛlaw kɛlɛli la ko dan bɛna siri o cogoya in na a opération cogoya la dan bɛna siri a la ka Barkani ban ka fɛn wɛrɛ bila a place la ka Barkani ban ka fɛn wɛrɛ bila a place la ka sababu kɛ olu bolo officiellement a ye ɲɛfɔli minnu kɛ o ye ka fɔ a bɛ cogo min diɲɛ kɛlɛ fɛrɛ kura minnu bɛ ani maa minnu ni u bɛ k'olu kɛlɛ Barkani sigira sigi cogo min na o t'o jaabi di bilen Barkani bɛ minan min kɔnɔ u mago bɛ kɛlɛ fɛrɛ min na Barkani ka minan kɔrɔ in nafa ka dɔgɔ o kɛlɛ la an y'a fɔ k'a fɔ ko guerre asymétrique de don mɔgɔw c'est pas parce que ko jugu dɔnnen don a dagayɔrɔ ye yan de ye i bɛ wuli aw bɛ wuli corps à corps ka taa mugu ci ɲɔgɔn na mais jugu minnu don jugu mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 bɛ se ka moto ba ta k'u funu ka taa yɛlɛ mɔgɔ dɔw kan ka mugu ci dugu dɔ la dɔrɔn ka boli ka tɛmɛ donc ale ka explication fɔlɔw la officiellement fo ka minan bɔ Barkani minan kɔnɔ ka na ni minan wɛrɛ minan min ni o adaptelen don ka bɛn ni nin kɛlɛ in fɛrɛ cogoya ye wa a y'a jɛya ka fɔ k'u n'u jɛɲɔgɔn américains ani européens k'olu bɛna jɛ k'o baara kɛ a baara fanba bɛ kɛ a ye min fana jɛya la a baara fanba bɛ kɛ kunnafoni ko ani fɛn wɛrɛ ye ani fana ni ka fanga di jamana minnu ni Barkani bɛ intervenir olu kɔnɔ ka fanga di olu ka kɛlɛcɛw ma walasa u ka kɛ u yɛrɛ ye olu Barkani bɛ jɔyɔrɔ min kɛ olu ye Barkani ka to o la o jamanaw kɛlɛcɛw yɛrɛ k'o jɔyɔrɔ fa k'u lakɔgɔ ka dɔnniyaw d'u ma olu ni américains jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye a ko la o ka kɛ ka kunnafoni d'u ma n'aw m'aw janto nin bɛ yen n'aw y'aw janto nin bɛ yen n'aw taara nin cogoya la nin bɛ yen nɔ olu ta bɛ kɛ o ye donc o ye officiellement ye mais officieusement kumaw ɲɛfɔli kɔnɔna la a bɛ tila ka don kuma wɛrɛ kɔnɔ min ni a ye nin min fɔ tantɔ kuma ɲɛbila kuma la nka ɲininkaliw kɔnɔ a bɛ tila ka explication wɛrɛw di o dɔ ye nafolo ko b'a la kasabi ko b'a la i b'a dɔn k'a fɔ kabi ko in daminɛna intervention faransiikaw ka intervention daminɛna an ka bangu ninnu kan a taara ni François Hollande yɛrɛ ye o min y'a ko daminɛ ka sababu kɛ faransiikaw t'a faamu cogoya si la ni nafoloba bɛ don ni jamana ninnu kɔnɔ walasa ka terroriste kɛlɛ kɛ mais don si fɛn tɛ bɔ terroriste kɛlɛ la u bisimilalen don jamana minnu kɔnɔ fana ni i b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la o jamanadenw yɛrɛ fana ni tɛ u ka kɛlɛcɛ ninnu ka présence fɛ o ye gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya filanan ye min ye gɛlɛya filanan o bɛ tali kɛ kosɛbɛ Barkani yɛrɛ sigicogo a bɛ nafolo kasabi min don Faransi jamanadenw a kɛra sababu ye Hollande ale ma se k'a ka deuxième mandat sɔrɔ donc an dun bɛ k'an kunda kalata kan ala a tɛ mɛn kalata min ni Emmanuel Macron fana kan ka ɲɛsin o ma bi bi in na i b'a ye k'a fɔ a fana mangoyalen don a ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ mun bɛ kɛ sababu ye ni a fana bɛ mandiya dɔɔni sɔrɔ o ye ka ni opération ye ka dan siri nin na ani fana ni ka kuma wɛrɛw fɔ ka fara o kan lala o bɛ sɔn ka kɛ mandiya dɔɔni ye a kan ka fara o kan bakuruba yɛrɛ ye min ye n'a yɛrɛ y'o jɛya fana ni o ye an ka fanga dafiri 2 minnu kɛra kɔsannin na a b'i kanto o de la ko u tɛ se ka to jamanaw kɔnɔ an n'o min bɛ jamana minnu kɔnɔ an n'o min kɔrɔ ye k'a fɔ kuma ni kunkurunin don nka a bɛ i b'a fɔ birisa ɲagami bɛ jamana min kɔnɔ kuntilenna kelen tɛ jamana min kɔnɔ jamana min ni tafan t'a la nafan tɛ a la a y'i dama siɲɛ ko fɔ ko donc olu tɛ se ka to ka baara kɛ jamana kɔnɔ jamana min ni kuntilenna tɛ a la jamana min ni tafan ni nafan tɛ a la jamana min ni mɔgɔ don o don ko kura bɛ yen nɔ donc n'i ye ano min ta ka jateminɛ o bɛ o ko fɔ a y'o fɔ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ an ka fanga dafiri 2 ninnu olu digira Emmanuel Macron na ka fara a kan ko CEDEAO mɔgɔw ma sɔn fana ni ka ɲangini bereba jigin anw ka ko in na donc olu tɛ se ka to donc n'i ye ko ninnu jateminɛ kunbaw ye olu ye fantatɛmɛ ok Amadou e kelen ye Barkani tɔ de bɛna falen wa surasi ninnu yɛrɛ de bɛ taa fo de ka dɔn Amadou Barkani tɔgɔ falenni tɛ surasi ninnu bɛ taa hali ni fɛn wɛrɛ bɛ na a tɛna ni Barkani tɔgɔ ye kelen ye wa Barkani bɛ baara min kɛ a tɛna o baara kɛ ka sababu kɛ Barkani ka baara ye muguci bɛ Barkani ka baara la terrorisiw gɛnni k'u minɛ o bɛ Barkani ka baara la nka Emmanuel Macron ka fɔli la a bɛ i n'a fɔ
muguci de bena dabla fransikaw ka kɛlɛcɛw ka niveau la nga fransikaw ka baara bena bɛn kosɛbɛ ka lakɔkɔli formation ko k'an ka mɔgɔw kun k'o dɛmɛ minan san na ani fɛnɛ ni drone ni fɛn minnu bɛ olu bolo ni o yɛrɛ kɔni gɛlɛya yɛrɛ fanba kɛra o de ka renseignement di an ma k'a dɔn k'a fɔ jadi bugu dɔ sigilen filɛ nin yɔrɔ masina na a y'aw janto a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan walima i y'a da galitara yan nɔ an y'a dɔn k'a fɔ san 8 kɔnɔ o majɛ kɛra kosɛbɛ an y'o reproche ba kɛ k'a sɔrɔ kɛ an ka mɔgɔw bɛ attaquer dugu dɔw la kuma dɔw la anw bɛ an yɛrɛ ɲininka comment ni minanba bɛ Barkhane mɔgɔw bolo olu tɛ se ka information di k'an ka mɔgɔw bɛ attaquer mais pourtant n'a fɔra k'olu ka mɔgɔw bɛ attaquer kuma o kuma i t'a sɔrɔ olu bɛ kɔn ka riposter nka ni an ka mɔgɔw bɛ attaquer maintenant est-ce que olu bɛna o kunnafoni jɛya ka di anw ma donc i ka ɲininkali ye min ye Barkhane tɔgɔ dɔrɔn tɛna falen nka Barkhane minɛn yɛrɛ de bɛna falen ani a kɛwale o bɛɛ lajɛlen de bɛna falen. n hakili la malidenw ka degunba dɔ ye n'i ye maa caman ɲininka bɛɛ jiginnen don ni Faransi jamana la ko lakana hakɛ min bɛ Mali la o yɛrɛ bɛ ɲini ka ciya ni maliden ye nka hali bi joli bɛ bɔn jihadisiw b'u sago n'u dɔn kɛ nin ko in na ni fɔra ko bɛna bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ ka surasi jugu gɛnni ni muguci bɔ a kɔnɔna la est-ce que Faransi cɛdenw nafa tɛna dɔgɔya Mali la o la kosɛbɛ. ni hali ni u nafa bɛ dɔgɔya anw de kan k'a dɔn an bɛ min fɛ bi an bɛ min fɛ n'a ma ɲɛ ko unilatéralement parce que n'i y'a mɛn ko Barkhane ou bien fɛn wɛrɛw nana an sigira ka fɔ de ka kuma mais Faransi président k'a sigi dɔrɔn conférence de presse sen fɛ dɔrɔn ka sinɛ k'a fɔ ko bon an bɛna nin kɛ tan an bɛna nin kɛ tan il est grand temps anw yɛrɛ fɛnɛ ni k'a fɔ an bɛ nin de fɛ ni i ko k'i bɛna renseignement di an ma i bɛna di cogo di a bɛna kɛ cogo di il est grand temps anw fɛnɛ de k'o kɛ mais k'a fɔ ko kɛlɛcɛ lahota ba fo ka se 5000 ɲɔgɔnna ma k'o de bɛna to ne dalen tɛ o la bilen parce que Barkhane yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ cogo min a man di Faranfin an ka cɛncɛn ka jamana ninnu caman bɛ yen nɔ opinion t'u fɛ kosɛbɛ que ce soit Burkina Faso que ce soit Niger que ce soit anw yɛrɛ fɛ yan nɔ bon Tchad dɔɔni i b'a ye k'a fɔ u kanunen don dɔ mais n'o tɛ nin filɛ ka nin jamana minnu fɔ a sera hakɛ dɔ ma janvier 2019 ni dugu tɛ nin jamana ninnu na manifestation ma kɛ Barkhane contre la dugu min na donc o b'a yira k'a fɔ l'opinion n'est même pas favorable à eux maintenant ni olu ko k'u b'u adapter il faut que anw fana de ka se k'an adapter k'a dɔn an mago bɛ jumɛn na Faransi bolo bi an ka sɔn k'o fɔ clairement an mago bɛ jumɛn na walima an mago yɛrɛ de t'u ka dɛmɛ la bilen wa an k'o fɔ mais o fana ye kuma wɛrɛ ye mais il faut que une bonne fois pour toutes ni occasion ka kɛ occasion ye an k'a fɔ clairement anw mago bɛ nin de la n'aw bɛ se ka nin d'an ma n'a tɛ se k'o d'an ma an k'a bɛɛ dabila. ok Kaba ka kɛɲɛ ni Macron ka nin décision ye e yɛrɛ ye a ye cogo di. Macron ka décision d'abord a bɛ ne la dimi dɔɔni n bɔra k'o dɔɔni fɔ k'a sɔrɔ kɛ sommet de Pau an ye nin kelen de fɔ san 2019 Macron y'i to kunnafoni di baro dɔ senfɛ dɔrɔn ko ale yɛrɛ ye wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma k'u bɛɛ kana ka n'u ɲɛfɔ o ye kelen ye nin fana ni la même chose kunnafoni di baro dɔ senfɛ tentɔ au moins ka jamana kuntigiw wele hali n'o y'a sɔrɔ ani bibi na anw ka marabagaw ma nin mais Burkina jamana kuntigi bɛ yen nɔ Mauritanie jamana kuntigi bɛ yen Tchad jamana kuntigi bɛ yen nɔ Niger jamana kuntigi bɛ yen k'u wele ka na a f'u ɲɛna n bɛ fɛ ka nin kunnafoni in di aw ko di a la an b'a kɛ cadre jumɛn kɔnɔ ni aw de bɛ jɛ k'a kuma fɔ wa ou bien n kelen k'a kuma fɔ ne hakili la o ma bɔ ko in na o ye analyse fɔlɔ ye min cɛ man ɲi ko in na analyse filanan ye min ye anw yɛrɛ anw minnu ni Barkhane bɛ an ka jamanaw kɔnɔ il faut que anw k'an fara ɲɔgɔn kan une bonne fois Burkina présent nin ko bɛɛ kɛra hali sisan mɔgɔ si tɛ ka foyi fɔ donc ka sommet dɔ kɛ joona joona k'a lajɛ an kuntilennaw ye jumɛn ye déjà que Macron ye nin kɛ donc vraiment ni Kabore tun bɛ se k'o décision ta comme ale bibi na ale mɛnna fanga la ka tɛmɛ an tɔ ninnu bɛɛ kan Barkhane bɛ jamana minnu kɔnɔ ni Kabore tun bɛ se ka weleli kɛ joona k'a fɔ a ye na an ka kuma an k'a lajɛ Faransi bɛ se ka nafa ɲɛ an ye cogo di vraiment o urgence ye ne bolo minnu kan ka kɛ joona joona a kana kɛ Faransi dɔrɔn k'a fɔ ne bɛ fɛ ka nin kɛ ne bɛ fɛ ka nin kɛ ne bɛ fɛ ka o la a tɛ anw nafa fo anw mago bɛ min na Faransi de k'o di anw ma o de la a bɛ an nafa. ok Kaba kumakan laban ani folikan laban an ka sɔrɔ ka jɛmukan in datugu. kumakan laban n'a ka jɛmukan in datugu n fana bɛ fɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ba Hélène Jara ma
ka sɔrɔ k'a fana ye nin kumaso in a ye radio in kanu siga t'a la a ka dɔgɔ mɔgɔw fan fɛ mais Hélène kun ye yan kanu kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamukan min n'a fɔ a ma ko Sanankɔrɔ gɛrɛn a yɛrɛ tun bɛ na o la ka na baro kɛ an bɛ dugawu dun kɛ Sanankɔrɔ gɛrɛn mɔgɔ ye ka sɔrɔ kɛ olu teriba de don ka tɛmɛ an tɔw kan Ala ka lahara sɔn suma ye mɔgɔ ɲuman kun don an y'a fɔ mɔgɔ ɲuman kun don a tun bɛ na baro Sanankɔrɔ gɛrɛn baro la hali n'a ma na ne yɛrɛ b'a caman na hali n'a ma na a bɛ téléphone ci k'a hakilinaw di donc Sanankɔrɔ gɛrɛn mɔgɔ an b'a f'u ye ko u balimamuso ani u terimuso ka Ala ka lahara sɔn suma ye amina yarabi Ala ka duwawu minɛ kan an ka duwawu fara ita kan ka b'a ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Maimuna Hélène Jara ma Ala ka a jigiyɔrɔ ɲɛ kan an yɛrɛ ɲɛ kan an ta don maa kɔnɔ Amadu n bɛ n ka musokɔrɔba fo tanti Rokiya ko Ala ka juma tile yɛrɛ caya yan fo Kati ka tonton Ɲang fo commandant à la retraite tonton Ɲang an b'a fo ka Amadu Kuyate Aba a fo yan fo Segu Colonel Hamidou Maïga an b'a fɔ a fana bɛ Kati ale de min y'an nɔgɔnta an ka foli b'a ye min bɛ jɔnjɔndi kɛ a ye nɔ kosɛbɛ a ye baara kɛ kosɛbɛ an m'o foli kelen di gendarmerie ɲɛma a b'an lajɛ kosɛbɛ a n'a ka denbaya an ka foli b'u n'u ka baarakɛlaw bɛɛ tumu ta ka taa Bafula bɛ Musa Jalo n'a jɛɲɔgɔn o fana m'an lajɛ fo ka se Diripa ma ɲɛma Colonel Sulemani Danbɛlɛ a n'a ka agent bɛɛ k'u ni sɔgɔma jamukan in ka d'u bɛɛ lajɛlen ye politikimaw fana jamukan in ka d'u ye hali ni y'a sɔrɔ an bɛ tiɲɛ min fɔ u ka ko kan a b'u jɛni dɔɔni nka o t'a ko la baasi an bɛ ɲɔgɔn bolo k'u ni sɔgɔma bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ an yɛrɛ kɔrɔkɛ Kasim Traoré an b'a fɔ an kɔrɔkɛba a bɛ kɔrɔ Kasim k'an ka foli b'a ye an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ko dɔgɔtɔrɔw ni sɔgɔma dɔgɔtɔrɔw cɛ n ka cɛ kɔni tɛ golo fana ka na min dɛ ayi olu parce que dɔgɔtɔrɔw ka baara de tɛ faamu donc an bɛ k'a ɲini k'a faamu hali bi kosɛbɛ parce que an bɛ jigin u la fɛn caman na mais n'i donna ko dɔw kɔnɔ c'est très difficile parce que wari tɛ dɔgɔtɔrɔw kun de Amadu donc wari ko kɔni tɛ sa fɛn bɛɛ tɛ wari ye sa a ma nɔgɔ o yɔrɔ la an bɛ Mali docteur bɛɛ lajɛlen fo sabula n'an banana olu de bɛ an furakɛ siga foyi tɛ o tɛ an dɔ ye bɛ u bɛɛ lajɛlen fo an teri hôpital di Mali mɔgɔw siga t'a la an b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye Ustaz Yakuba Jabate an yɛrɛ baaraɲɔgɔn dɔ Reno FM na an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma nin wagati kɔnɔna la Abiba Elebo an ma ɲinɛ ale kɔ Seguba Kane ale bɛ fo Kirina an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Madame Sali Tanti Jaba ko ne ko ko ani sɔgɔma nin wagati kɔnɔna la an bɛ taga Sevare ni Vie Sidibe an bɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Komani Tomota ale bɛ Sevare Bangitaba an bɛ a fɛnɛ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ den bɛ yen nɔ Tesuke k'a ni sɔgɔma an bɛ na Bamako an bɛ taa défense kɔnɔna la Ousmane Sagara ne den no k'a ni sɔgɔma Musa Keita ka bɔ Gintan Bote kɔnɔna la an bɛ ale fo a n'a ka baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Banangabugu sugu la Maître Abdoulaye Sidibe ADP Maliba an b'a fɔ k'a ni sɔgɔma ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo anw se kɛra ni kunnafoni de ka di aw ma nɛgɛ kaɲɛ 9 e ma fifa min na o ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi tɛnɛndu 7h15 ni ala ma basi foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan bon week-end à vous